بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي nga foli abono ye amare le guide machine argan abono nga foli ba ye info na reset di nga amna reset do di bi tuguni so nga reset di abono ani mo abono no mun abono ne te aba aboni pour que reset koro video koro mun dira ni video koro mun di pour que agolu be soro quoi ala ba aboni WhatsApp kila ka partager a teru ma WhatsApp kan Facebook kan fan bɛɛ kan TikTok kan fan bɛɛ kan amadu de guide machine ro na reset do bi denmisɛnninw a bɛ di denmisɛnnin fitininw quoi ni kɔnɔ ye den ta quoi ni kɔnɔ ye den ta i b'i ɲama tutu kunkolo kɔnɔ dɔ bɛ y'an bolo en Afrique an b'a fɔ ɲama tutu o b'a kunkolo bɔ k'a ja k'a tu ni golo ye ka sɔrɔ k'a don den fitinin kan na a b'a kisi sababu don a b'a kisi subagaw mɔgɔ jugu k'a fɔ kɔnɔ ye den ta a bi fɛn caman a b'a kisi u bɛɛ ma o de sisi de kɔni fɛ ka d'a ma bi n ka foli b'a ye abonné a y'a aimé ka partager ala musala muhamadu wa ali muhamadu